mana ke fɛn fɛn ye dɔ na fi ko siga t'a la I mana ɲa cogo o cogo I na dɔ juguna sɔnda I la o bi kɛ hali n'i kɛra ko tɔgɔla muruni I ka dɔ juguna sɔnda I la wallahi nin ye kuma kɔrɔ ye tiɲɛ kɔrɔ don wa an ka bi tiɲɛ fana don a bɛ ten foli ni tanu ni wale ɲuman dɔ k'o ɲɛsin I ka dɔ ladi lamɛn jamakulu bɛɛ lajɛlen ma kosɛbɛ ka fɔ kɔnɔ alamunu n'a tɛ ngundugu jamana dogodogo ɲɛw ani faso kɔ kan fɛn fɛn kulo ɲɛgɛlɛ jɔlen fɛn fɛn ɲamadalen don nin sanga in na k'u bɛɛ ka bisimila minɛ I ka dɔ renouveau kumaso kɔnɔ n'an y'o bisimila fɛn min bɛ d'u ma o de ye kunnafoni ye olu fana bɔ kunnasiri kɔnɔ anw b'an wasa don fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kumaw la kalimu ni dababara matarafabaw ka nɔbila sɛbɛn minnu bɛ yen an b'o bayɛlɛma kelen kelen ni ala ka jɛ ye ka I ka dɔn maaw ka kunnasiri basi o kadira kɔnɔ anw b'a fɔ ko caman sugandira nka tiganikuru nana kumaba ti ban I ka dɔn an bɛ ladiri lamɛn jama barikada muso fila masa min ye kanu don anw ni olu cɛ yabaru wahido bɛɛ sɔn masa an b'a tanu k'a barikada ni k'a wale ɲuman dɔn n'a tanuna kɛnɛ min ka arasulu bi tanu ye k'a barikada k'a wale ɲuman dɔn nɛɛma ni kisi b'a ye ala k'o jiriya kan k'an masaw sɛbɛkɔrɔ wele ni k'u fɔ k'u barikada k'u ka duwawu kɛ anw ye an ka latigɛ kɛ bɛ se nɔ kunbere nɔ ye bina bile sini na guwan barikatigiw ɲɛ guwan bɛɛ jango barikanda o kumana k'u ka duwawu kɛ dendanuw ye anw yɛrɛ bɛ duwawu k'u ye hali bi ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ nin kadira kɔnɔ bana bɛ fɛn fɛn na ala ka bana ninnu bɛɛ lajɛlen ban guwan o guwan mana kɛ ye ala k'a basi bari guwan fara magwan kan min ye jiri ye ala k'o kɛ lafiyaw la minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali an b'o duwawu kɛ ala k'o nɔgɔya olu n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye kanuba jama faso kɔnɔ faso kɔ kan a bɛɛ de ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye k'u ni ɲankuma ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye siribe kɔri baasi kɔni t'i yɛrɛ la alhamdulilayi I fana I de ta nɔgɔ marhaba tabarakala karamɔgɔ an bɛ dali masa ye I k'a dɔn a folen kɔ k'a tanu ka barikada lajɛba ni lamɛnba I y'a fɔ cogo min na ka bɛn nin waati ma nin ye laadala ko ye ntɛnɛn ka taa bila jumadonya o kuma na I k'a dɔn min bɛ tali kɛ nin waati na ni kuma sera a bɛ lajɛbaw ni k'u hakili jigin kunnafoni gafew kɔnɔ kunkanko kibara o la o kama baara in ye fara ɲɔgɔn kan baaraba ye laɲini kun ti dɔwɛrɛ ye nuwa minnu n'olu bɛ k'a fɔ u kɛn bɛ ka danaya ni k'o da kumaso in kan karamɔgɔ u bɛ se ka I k'a dɔn wasa sɔrɔ cogo min na kuma min ye wulikajɔ kɛbaw ye a ka ca kosɛbɛ nɛgɛw karafe juru la réalisation na nin waati na ATT féminin ale bɛ Awa Tafili Ture ale bɛ I daga wuli terikɛ Magan Gandesi Mackenzie Mackenzie ale fana bɛ yen o ka dunanw bisimila k'u na k'u ɲɛnabɔ I k'a dɔn min bɛ tali kɛ Kuyate Awa Keita ale fana bɛ ka I k'a dɔn bisimila k'u labɛn nin waati na o kumana min bɛ tali kɛ lakɔlɔsili fana lakana kunda a bɛ kefa ni k'a kofɔ ale fana cɛsirilen don sanga ni waati bɛɛ an fila an bɛ kumabolo kɔnɔ I k'a dɔn min bɛ tali kɛ kunnafoni gafew ye u kɔni u bɔn bɛ ne ka caya kosɛbɛ fo k'u ɲɔ kurunjɔri an b'a dɔn samiyɛ sera ni samiyɛ sera an bɛ ɲɔgɔn ɲininka I k'a dɔn ni dugu jɛra ni dugu fana jɛra I k'a dɔn san minnu n'olu bɛ na bawo I b'a dɔn Bamakɔ fan bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ jibolinda de ye fa bɛɛ an tun bɛ ka nin kuma fɔ hali dɔgɔkun na a tɛmɛnen yan kɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnen kɔrɔ n ko samiya in bɛ ka daminɛ ni fiɲɛba ci ni jiba bɔ min ye ji walankata siraw ka labila jiribolow ka kanda n'a jiribolow kana an ka hakili to wa a yɛrɛ bɛɛ ka fisa ni yɔrɔ min ye ɲinan o ye Musabugu sirafara ye a ti ban a ti dilan ni kuma sadi n'o ye yɔrɔ min dilan u b'o walanka ni dekun ti fila ye ni jɔrɔ ti fila ye ni kamana gan ti fila ye maa o maa n'o bɛ nin sira in kan bɛɛ bɛ jɔrɔ a tɛ ban a ti dabila an t'an yɛrɛ sɔrɔ n'a tun kɛra wagabɔw fana ka zole da u b'a dɔn maa tɛ se ka boli ye kosɛbɛ u t'u biri yen nɔ minisiri kura ye Danbɛlɛlakaw muso Sisoko Madina Sisoko an bɛ ci fɔ Sori ye an b'a dɔn Makan walima Makan Dabo Makan Fili Dabo o nana i bolonkɛnen fiyeku entreprise ye baara teliya nka sisan baara yɛrɛ tɛ kɛ fiyewu sufɛ tugun somiya selen min ye o t'a ban pewu ye o dabilalen ya o kɔrɔ de ye ko maaw ka hélicoptère ta sa k'u pan o yɔrɔnin kunna ka sɔrɔ ka jigin a kɔni a dɔw laban bɛ si y'a fɔ la stade 26 mars la dɛ ma t'a fɔ kari k'a kɛ i n'a fɔ u tɛ ka kɛ wa min ye déviation ye kelen tɛ anw t'a dɔn nin yɛrɛ diɲɛlatigɛ entreprise sugu min bɛɛ de b'a dévier i yɛrɛ ye wa n'aw ma farati sa aw sɔrɔ ka taa kalanso ɲɔgɔn na ka guloki bɔ ɲɔgɔn fɛ o y'a dabɔlen dɛ sura dara su min kan Jakarta min ye ji ta nin yɔrɔ in na 13e da la dan t'a la mɔgɔw bɛ ɲɛni na u bɛ jɔrɔ la u bɛ kamana gan na yala entreprise bɛ se ka marché sɔrɔ ka dɛsɛ ka n'a ɲɔgɔnna déviation kɛ wa u k'a lajɛ an bɛ dekun kɔnɔ ni ba ye da cogo min sɔmɔnɔw b'a mɔte Mali bɛ minɛ ɲɛda nin ma k'a ka baaraw kɛ n'o tɛ jamana bɛ jamana la n'i ye nin kɛ i ta fila ni mɔrɔsɔ wallahi awɔ parce que e min y'a kɛ o min ye bila a la o
i bolo mada maa min ka bɛɛ b'a i ɲɛ la. Ayiwa Kɔrɔmɔrɔ ni fɔli y'an ma diyagoya ye an hakilina an b'a di a ma kɛ min ye baw anw b'a sira kan gɛlɛya don wa a mana kɛ cogo o cogo an b'a dekun de kɔnɔ wa an bɛ nɔgɔya de ni madame Danbele Madina Sogo ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n'a bɛɛ i k'a dɔn Bamakɔ yan a kana fɛɛrɛ ɲini entreprise ka baara la kosɛbɛ sinon tiɲɛ la samiya tɛ ban ni dekun ma kɛ dɛ. Awa degun n'u balaw ta tɛ dɛ. A balaw ta tɛ dɛ. Sabu maaw n'u kɛ ɲɔgɔn kan ye gansan. Awɔ. O kuma an t'a kɛra kuru la. Yanni an ka kɛra kuru kan an ka hakili to n frère burankɛ la. E bɛ to ka ɲinɛ bɔ a kari ko a ka kɔ de la. O man di ne ye. O min ɲini rɔ bilen. E bɛ maga ni Awa ma da. Ka kɛfa ni Awa Gafure ma da. Ka ɲinɛ ne frère burankɛ ko b'a kari. Non i frère burankɛ ta. A ka fo. Sabu ale b'a ka kɔ in na ye ale t'i ye quoi. O tɛ yan. Kumana. Ko bɛɛ ka bisimila. O ka fo. Janyo ma s'a minɛ. Ayiwa Kɔrɔmɔrɔ n'i y'a di an b'a minɛ ni barika ye an b'a ko sɛbɛkɔrɔ teliya annonceur i k'a dɔn Dado Kamara kɛn bɛ k'a ka arabadonya laada ɲininkali k'o kɛ ko pourquoi ne pas le dire munna an tɛ a fɔ i k'a dɔn bi an bɛ taa o kumana min bɛ tali kɛ Yirimajɔ Bakɔrɔba bugu la o kumana ko min ni o bɛ tali kɛ i k'a dɔn nin sigida in na a bɛɛ commune 6nan de kofɔ Bamakɔ i k'a dɔn marayɔrɔba o kɔnɔ n'o ye Mali faaba ye Bamakɔ district la Diriba ko n'i i k'a dɔn nin sira ye n'o ye nin kin sira minɛ n'o ye Bakɔrɔba bugu ye i ɲɛ bɛ da fɛn min kan o de ye kuranputow ye o kumana u gulongulonnen don min ni u bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ yiriw la yiri minnu ni se yɛrɛ kɛra o kumana maaw ye maaw bɛ putoni minnu n'o ye tali kɛ yiribolow ye Kɔrɔmɔrɔ ni k'olu kɔni ni ka kuran sama ni o ye ko nin ye jɔrɔ ni kamana gbangoba ye EDMSA k'u welelen don nin ko in sen na u k'a dɔn jigida caman bɛ Bamakɔ u mago b'a la kuranputo lajɛlen n'a lakika olu ka yɛlɛla sɔrɔ nka ko ka bɛn nin bɛɛ ye Kɔrɔmɔrɔ n'i y'a ta k'a jateminɛ ko maa minnu bɛ nin wale in fana kɛ dɔw bɛ yen u b'a kɛ ni yiribolo kɔkɔlen ni yiribolo ye min ni a bɛ se kuranfili kɔrɔ nka dɔw bɛ yen olu kɔni da bɛ kɛ yiribolo la jɔgɔmanin ye o ko dun ye jɔrɔ de ye k'a dɔn ko n'i y'a ta k'a jateminɛ Yirimajɔ Bakɔrɔba bugu o ko nin sira min ni a filɛ n'a ye nin kinba ye min filɛ jamakulu de ka ca ye kosɛbɛ maliden ka ca ye sigibaa ka ca kosɛbɛ nka ko maa minnu n'olu bɛ yen o kumana n'u mago bɛ kuran na olu fana de ka ca o ko nin kinda ye Kɔrɔmɔrɔ n'i ye sira minɛ o kumana k'i kɔni i ɲɛ tɛ se ka pan fɛn min kunna o de ye k'a fɔ yiribolo n'olu de tigɛtigɛlen don ni k'a dɔn k'a fɔ u dada ɲɔgɔn kan ka taa dɔw kɛn bɛ ni ka kuran da olu sanfɛ ko ka ɲinɛ ko min n'o bɛ tali kɛ a kɔlɔlɔ ye o kuma ko nin wale min filɛ nin ye ɲɛ don a ka kan i k'a dɔn o kumana presse kojugu kuma dɔ u bɛ na ni sara jugu la cɛ o ko nin wale min filɛ Kɔrɔmɔrɔ ko kuma ko fɛɛrɛ ka kan ka ɲini a la teliya la n'a ma ɲɛ a bɛ kɛ a ka kɛ minɛn kɔnɔ minɛn min ni k'a dɔn n'a kɔlɔlɔ o kumana o barika o kan ka se ka dɔgɔya Diriba n'o bɛ Dado ko fɔ a ko fɛɛrɛ ni dabali kan ka tigɛ nin ko la sabu n'a fɔra ko bɛɛ lajɛlen ka kuran sama i ni dungɔnna cogo la Kɔrɔmɔrɔ ko dɔw bɛ yen olu bɛ taa bila yiribolo la yiribolo minnu n'olu tɛ se i k'a dɔn k'a fɔ u kumana ka jɔ fiɲɛ ɲɛkɔrɔ olu yɛrɛ bɛ yen a bɛ kɛ sababu ye dekun n'a bɛ ma ɲɛ k'a bɛ na k'a bɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛni kɛ dekun ye kuma k'an bɛ donnin minɛ ko bi k'o kumana ko an ka sira minɛ ni k'a lajɛ Yirimajɔ Bakɔrɔba bugu o kuma k'u mago bɛ i k'a dɔn putow la jɔnjɔ ani a jɛliw na sabu ko nin sigida yi i k'a dɔn maaw ka ca nka ko kuran ma labɔli kɛ Dado ale ka kɔrɔfɔ in ye o de y'a to bɛɛ bɛ k'a dɛmɛrɛdɛ o a bɛ kɛ cogo di dɛmɛrɛdɛ ninnu fana filɛ nin ye a kasara bɛ ka bon kosɛbɛ wa kasara mana kɛ an bɛ sɔrɔ k'an bolo da nka kule womagala de n'o tɛ maaninfinw mago b'a la jɔn ko Ala janko ni sigida bɛ ka walankata a mago bɛ yelen n'a mago bɛ ji la o ye kelen ye ayiwa Dado filɛ nin ye dugujɛ tɛ tɛmɛ dugula k'a ka dɔgɔ Dado t'i jɔ maa tɔɲɔn ko foyi la a n'a m'a fɔ ɔ nin ye fɛn dɔ ye don dɔ a bɛna kɛ tɔɲɔn ye dɔw ma k'a sɔrɔ u maa mago fana dilan sira dɔ don nka n'a lajɛra filɛla na a ka ca Ala fɛ sira bɛ ka kɛ min ye o tɛna bɔ a la i y'a faamu a ye Yirimajɔ Bakɔrɔba bugu de ta fɔ tan n'o tɛ a bɛ kin caman na dɛ dɔw yɛrɛ ta ye ka dugu wɔgɔbɛ dɔrɔn ka sin ka nin da ye awɔ o bɛ bana a bɛ fɔ min ma ko k'a blessé n'o joginna sa sɔmiya mana se ji mana da o kan hali n'i donna o yɔrɔ ji la kuran b'i fara bi kuran ka fara bɛ ma ɲi dɛ o kuma Janjo Ala k'an ci ɲuman na kafataw k'an ye hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma n bɛ sɛbɛn ta n'o ye Delta News ye dakuruɲɛ kelen o fɔ b'a da Mɛgura da Mɛgura da Global ne sigira dakuruɲɛ kelen de ya daɲɛ kelen fila tɛ fɔ bilen tiɲɛ awɔ daɲɛ kelen fɔ b'a ko fo ka taa ale ka i k'a dɔn waati tɛmɛ CNT la k'ale tɛ masala tun k'a b'a ka hakilinaw ɲɔngiri fɔlɔ baasi tɛ bisimila daw Mɛgura o tuma Wamisiri ni daw Mɛgura da dɔ bɛ Mɛgu dɔ bɛ yɛlɛ walama de a bɛ kɛ ten daɲɛ kelen da Mɛgura bisimila Ala k'an bɛɛ sababu ma Wamisiri Asama ale bɔlen k'i jɔ bi Delta News ko a kan ka fɔ
ayiwa ko akanga fo ayiwa ko min ye ka do anga fanga blo nyama ye aka chesiri o bonyale do ni wati na ni wulika jow ye ka kata mabreta ayiwa ko wulika jow ikado ka fo ikado wamsiru akumambo kambi akoko yala anasega furanje fanga yi ka nasega ko bela jile nyana bo ka sabuke ani mawbe nyonye munu ni haklina falen munu na ko luna ke anyana bo sira do ewa ayiwa ko aka wulika jow kata maka mausegere ko mino be bonya tamashin ko fo okumana ko ikado ka fo ko haklina nyuma ka bo fona ko fo wasira mawma fe asero tigilama mani haklina nyuma ani ka do tabulu nyuma unde foliye ko chogel ko kala maiga ikado ka fo ko amse ka fo ko ka sora ma fili adola ko uche flajie min vleni flajie asimuni shogel aywa ko yala ko unase ko ka ikado laidu tale beti mewa aywa ko femi ikado ulika joye uyemu ayimununge ni ayimawi ani mawi nyonyi ani fanga blo nyema shogel ko kala maiga akoni ni ko mawu bela jile haklina nyuma unge badenya ni shinji yakono haklina kunye jumenye ka maula dangania ka maula so nyonye ka family di mauma chugo mina amsega jega ko ke nyonfe ko ikado ko ni aunga jamana lada koroye ko minye ikado o lada koro ko ali politiki strafe ko mabse ko fona stratama ko ka wuli ka se mama kata ikado bonya daka ko mau kote ko ikado ka fo ko e bonya tamashin baye matise ka mindo ikado ko biteme nyina ma ko minye tamashin ni yo di mauma no e bonya ko fo bonya be mande an kote ngo bonya masigi fana be wajibi otiga ma be bonya masigi kuma obo fana fiye o kuma na ko shogel ka ga wuli ka jo ko mabse ka fe jumen fo ko akai ka do bonya ka bi ka taganya shi mamunu ma ulu kara bonya domba uye uka bonya jaru ye fana o kuma na ko ni ye fenye min ya nga jamana tabulo koroye nga ko femi fanga blo nyama ka wuli ka jonye anaka ika do ta mabere taliye ki chesri kana siga ke sababu ye ka jamana dombe do dakelen fe ku bo dakelen fe wa mamunun ko done do nyoma ka koro ika do cheba ni musoba politiki bunakunga akonenta mana ka do bega ko yala na siga ke fiye bo dai ulu ni nyonje uganyonga forite sawa politiki ke bawo anaunga jamana wuli ka jo ke bawo atamana ka do mamununga kuna siga benkele na ka nyom famu anga je ka ke klenye kamali rede kuma bo sawa ko akani wuli ka kana se ko sabatini ni yewa tomi sigira nyini ngali tomi okumana ko jabi kaka gela uluma wamsiru asama ko ni ko ni ulu nyini nga delta nyuzula ko ulu ba fo ko aiwa ko minyi ka do ka ko kaka no ko nga kaka gele mfana ko jabi ko manno uluma bifolo ko ka sabu ke ulu sigimbe ka shogele reka kile keme o dafali kono folo okumana gouvernement ada asigili senga kile keme no dafara la da korola ibaye ka fo ko nu tabulo ulu do na wala na ko jabi do ko ulu naddi gouvernement kura sigile o kata bulu doka aywa ko do ko ni nyabala kaba ko ni wulika jomi infle ni ko sogale ka be ka maw malasadi o doka yitai wamsiru asama gafola nga do fona ko minye ka do ni ngoisa ko chinya do ni ngoni ngai ko gakaka nyeshi keta folo doma inafo ikado alla nyina chugo mi ko note ko yala ban ko fona ta furai o do fona ka family chuwe wamsiru asama gafola akoko minye ka do kolosili ko ni ngara ka foko bin ka do awula ka se mawo mama abela jile ye ikono je ni ki dusugun je aye uka kuma onu ka ko tabulo fe kele ya maya shikata no feta mana ay wako minye ka do afana ila du minta o ma kelen na bela jile nye akata ma ne aka bonya konnala akoko bati bulo dale mini kala ta ko kuma fura ka be ke ola ko ti bwa dogo koro ka be ke ola afana yo la du tamawiye atara mamunu nyeda mununga ola sa femi en retola so mimbe no maison de la presse wati kelen ya soro ikado ka fo cheba ni musoba do kembe ka nyon kumbe no e kuna foni barakelo ana charimba uye bokumana ikado janyo masa olu fana ikado ka fo ko mawbe no olu ko ni ajirasa ko femi ikado ko shogel ka kanin ko nunu ko abefe ka ire laso kama wero fana laso yasa anganye shi ko tabulu ma aiwa kunga ko chaman be ya ka fo ko olu ko ni sigale do ka fo ko wati ka koronendo abulu ko keta nutse ka ke o kera macha manga family chuwe kolo shirigela gela njaw do funa be olu ko ni yajira ka fo ko olu jorole do pa amisimisi be olu la hagli washi be olu la ka fo kana se ka ika do kuru woro minu onyina ko minye kuru jole woro ni transition ka ko barawke ko akase ko benyana boni wati kungurun kono ko okoni ko hagli washi be olu la kunga ko miya ka ika do jere folo la ja naka kabine mawe jere folo minge kari do juengalo kleta ani sawa aiwa ko
b'o waati ko olu Delta News y'a fɔ ka fasiri kɔnɔ dɛ min kɛra arabadon juin kalo tile 16 ko a siga b'olu la k'a fɔ ko Sogɛl bɛna se k'a ka layidu talen bɛɛ timɛ ko k'a sabu kɛ waati bolodacogo ani ko gɛlɛya taabolo ye k'o de bɛ se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a ka gɛlɛya ye a ka taabolo la k'olu y'o sɛbɛn ka tɛmɛ ko dɔw fana ka hakilina filɛ ka n'o sɛmɛntiya nin ye Wamsiru Asama ka fɔ la a ko k'a bɛ gɛlɛya a bolo koyi ko walama k'a tɛna se ka kɛ yɛrɛ olu ka jate la dɛ ko sabu a ye layidu caman ta hakilina ka ɲi ŋaniya ka ɲi nka waati bolodacogo k'o tɛna yamaruya a ka se ka nin bɛɛ lajɛlen dafa o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a kan ka taa dantigɛli dɔw kɛ i k'a dɔn ko a ka dantigɛli minnu kɛra a ka conseiller maaw ɲɛkɔrɔ kari don juin kalo tile 13 2021 san ko ka b'o waati olu kɔni kun sigara Wamsiru ko ten ayiwa min ye i k'a dɔn nin ko ye sa k'a kan ka k'a bɛna a ka kow ye a ka d'a ye k'a kɛ cogo min ko dɔ bɛna bɔ o la k'a sabu kɛ kow taabolo ye ko a tɛna se k'a kɛ a sago fana na ayiwa ko an kɔni bɛ se ka siga min kɛ ko an ka danaya da k'a fɔ ka taa fɔ ko ni i k'a dɔn kow kɛra tuma min ni an yɛrɛ y'a ɲɛ ye k'o bɛ se ka kɛ o kumana k'an ka hakilina ɲumanw ta ka ɲɛsin ko in taabolo ma ko i n'a fɔ anw ka i k'a dɔn maakɔrɔw ni laadalako dɔw b'a fɔ ko ni maa min ko i ye kulusi mugu tigɛ sama la k'i ye kumaba fɔ n'i sera k'a kɛ k'i ye koba fana kɛ o ko Sogɛl kɔni y'a fɔ ko n'a sera k'a kɛ ko o kelen don o waleya kelen n'o kuma kelen de nɔfɛ ko don o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko n'a y'a kɛ ko a ye koba kɛ ko a na to malidenw kɔnɔ dɛ ko an bɛ se k'an jigi d'a kan ko fangabulon ɲɛmaa k'a bɛ ka wuli ka jɔ minnu kɛ ko nin bɛɛ ye taamasiyɛn ɲuman dɔw ye o kumana k'a bɛna a ka baara taabolo a bɛna olu mada n'o ye programme d'action gouvernementale k'o kan ka mada i k'a dɔn an ka wasabulon ladege maaw olu ɲɛkɔrɔ n'o ye conseil national de transition CNT ayiwa ko layidu ko a y'olu olu minnu bɛna ta ko a ka layidu ko i k'a dɔn k'a dɔw fanga bɛna dɔgɔya k'a sabu kɛ a tɛna se k'a bɛɛ kɛ k'a b'a hakili jigin i k'a dɔn maaba dɔ la n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ ko Claude Roy 2015 ka taa san 1915 ani san 1997 don kibaru fasirikɛbaa kun don Faransi jamana den don Wamsiru ko k'a b'a hakili jigin o ka taabolo la a ko kojugu tɛ i k'a dɔn k'a fɔ i ka layidu talenw timɛbaliya ye dɛ ko nka k'i bɛ layidu minnu ta n'i yɛrɛ b'a dɔn k'i tɛ se k'u timɛ ko de ye kojugu ye ko nin ye dɔnni karamɔgɔ dɔ ka ye don kibaru ɲini b'a don fasirikɛbaa fana don Faraji jamana tɔgɔ la ale de ye nin fɔ ko layidu talen ko i ma se k'o timɛ k'o tɛ kojugu ye nka kojugu ye ka layidu ta i yɛrɛ tɛ se ka min timɛ k'o de ye kojugu ye o kumana Wamsiru Asama a ko sɔnninkɔrɔ ko tɛ sans rancune o kumana an ye nin bɔ Delta News kɔnɔ o ka bidon bɔli don kɔrɔmɔrɔ o kumana an bɛ Wamsiru fo ani Delta News cakɛla bɛɛ lajɛlen an jigi b'a la k'a fɔ a ye bolomɛni si yɔrɔ min na ninnu bɛɛ lajɛlen ye bilasiralikanw ye Wamsiru yɛrɛ ka édito bɛ wasabɔ k'a dɔn jamana in mara o kumana hakili la sɔrɔli la a bɛ hakili ɲuman di bɛɛ ma n'i y'a faamu a b'i bilasira dɛ sabu fɛn dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ ni o yɛrɛ ma kɔri fiyewu e yɛrɛ hakili t'a ye ni hakili kununa a bɛ yeli kɛ kɔnte Sogɛl a bɔra maison de la presse la i y'a fɔ cogo min na yɔrɔ maison de la presse président fana ye hamina minnu bɛ kunnafonidi ko la olu y'o sɛnsɛn k'a d'a ma wa k'an bɛ taa san damadɔ la dɛmɛ min ka kan ka ta ka ɲɛsin kumasow ma o ɲinɛ kɛn bɛ u ka pewu a ti kɛ dati don a la wa kun fana ti fɔ wa o daminɛna IBK de la IBK de y'a bɛɛ tigɛ ka tila ka anw yɛrɛ kɛ bolo kɔfɛtɔ ni k'a fɔ ko jɛmu fanga a bɛ tila ka taa ka déclaration kɛ a bɛ tila ka taa déclaration kɛ Jeune Afrique ni France 24 ka k'o wari sara min kan ka di anw ma an k'an yɛrɛ kɛ fɛn ye olu bɛ ɲinɛ minɛ kɔnɔ wa kun min yɛrɛ kama a tɛ di dati don la IBK fanga nɔ don an bɛ Banjugu fo an bɛ Banjugu fo an jigi b'a la k'a fɔ Sogɛl n'a tora tan a b'a kɔrɔw ka sira kan nka n'a yɛlɛmana an t'a dɔn dɛ m'o fɔ a ye kabi kelen k'a dan tɛ ko n dɔgɔ Banjugu n'i tora nin sira kan i b'i kɔrɔw ka sira nka n'i yɛlɛmana n'i ye dɛ hamina min b'i la k'a fɔ pɛnpɛrɛ pɛk laban k'i ɲɛ cura la k'a fɔ o de ye laada nka faama ma kɛ na y'a fɔ la jɛmu fanga o mɔsɔku i kun ni siɲɛ k'i mɔrɔmɔrɔ k'i mɛru an bɛ sɔrɔ ka la presse yɛrɛ bɛ se ka ɲini an bɛ sɔrɔ ka V8 kelen den ma i bɛ tɔ bɛɛ labila awa banna n'a y'a kɛ a tɛ bɛn dɛ o kɔni jigi b'a la a t'o kɛ ayi n dɔgɔ tɛ taa a tɛ sɔn kɔrɔ Banjugu a yɛrɛ y'a fɔ a ye k'a ɲɛ bɔ k'a fɔ a ye Sogɛl an bɛ san caman kɔnɔ kunnafonidilaw ɲinɛ kɛ man kɔ tɛ baasi yɛrɛ sariya yɛrɛ ye min d'a ma tɔrɔmɔni min kan ka di ni IBK fanga yɛrɛ olu yɛrɛ ma kala don olu y'o de dabila Amadu tun ye min d'a ma jɔnkudaw nana olu ye dɔ b'o la i y'a faamu wa olu ye dɔ b'o la IBK na o y'a tɔ da wolo k'a yɛrɛ sɔrɔ i y'a mɛn i ka falini mɔgɔ n'a sara kelen i m'i yɛrɛ sɔrɔ wa an ka taa yɛrɛ nugu anw b'an danbe de bolo n'o tɛ tɔ tɛ kɔlɔtɔ la dɛ
dogibaru barakɛlaw an b'an danbe de bolo indicateur de nouveau boko ba 340 ani kelen i ka dɔn min bɛ tali kɛ docteur Choguel Kukala Mayiga kɔrɔmuru o kuma k'a ye i ka dɔn wulibali fana fara ɲɔgɔn kan ni k'o di hakilila jiginna accord d'Alger o kuma na kulu min ka baara ɲɛsin bɛ o jateminɛ b'a la Fatiriba y'i kanto k'a fɔ n'i y'a ta k'a jateminɛ san 6 i ka dɔn min ye bɛnkan sɛbɛn ye ka bɔ Alger jamana na n'a sigi ka kumaw kɛra ye bolonɔ bilala i ka dɔn k'a fɔ a la Bamakɔ kalo o kuma kalo tile 20 n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ nin don kofɔlen na kɔrɔmuru ko min bɛ tali kɛ docteur Choguel Kukala Mayiga kunungo tarata o kuma k'a kun bɛ kulu ɲɛkɔrɔ kulu minnu ka baara n'o bɛ CSA ni ka o ko fɔ comité de suivi de l'accord d'Alger kɔrɔmuru k'a y'i kanto k'a yira k'a fɔ min n'olu bɛ k'a fɔ dati maga o kuma na o négociation na o ti dɔwɛrɛ ye bɛnkanba minnu bɛ jamana yɛrɛ kan i k'a dɔn k'a fɔ bɛnkanw kofɔ kɔrɔmuru o kuma na ko min bɛ tali kɛ o kuma na dati maga a la o ye kelen ye a bi wajibi jamanaden bɛɛ kan i k'i yɛrɛ ye o minɛ kɔnɔ accord d'Alger kunkanko kibaruya Fatiriba y'i kanto k'a fɔ ko kuma na ko juin kalo tile 20 san 2015 i k'a dɔn ko min bɛ tali kɛ bolonɔ bilala a kow la k'o kuma sigikafɔw kɛlen kɔ o kuma na min bɛ tali kɛ Alger jamana na ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko i k'a dɔn hakilina jiginw na ko min bɛ tali kɛ nin donni kama gɛlɛya de kɛra ni sababu ye ni ka jamanadenw k'olu kɔdon ɲɔgɔn ma ko kuma o gɛlɛyaw ko kuma sigikafɔw taara kɛ Algérie jamana o faaba o la ko bolonɔ kɔni nana bila sɛbɛn in na i k'a dɔn san 2015 san 2021 san 6 ko an bɛ o kɔnɔ o kuma na ko min bɛ tali kɛ kulu min n'u k'a ma ko comité de suivi de l'accord olu ka sigi a ta ko 43 k'o sigi senfɛ kunun n'a kɛra i k'a dɔn tarata ɲɛmaaya kun bɛ docteur Choguel Kukala Mayiga a bolo o kuma k'a ye k'a dɔn foli ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu n'olu bolo bɛ baara in na nka ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn docteur Choguel Kukala Mayiga la a ka nin kɔrɔfɔ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ jamana ko dɔw bɛ yen dati maga o la i k'a dɔn bayɛlɛma tɛ don o la maa tɛ se k'i miiri ni o ye bawo k'o ka fisa ni jamanaden bɛɛ lajɛlen docteur Choguel Kukala Mayiga k'a ye nin kɔrɔfɔ gɛlɛn ninnu ni ka o yira a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ unité nationale n'o ye jamana ka k'a dɔn kelenya kɔrɔmuru o kuma na ko maa si tɛ yen min b'i miiri walima ni maa y'i miiri o la kɔrɔmuru o kuma da kɔni tɛ maga o kɔrɔfɔ o la intégrité territoriale n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn jamana yɛrɛ i k'a dɔn a fa bɛɛ lajɛlen a bɛ to jamana sagoya o la wa ko laïcité n'o ye jamana diinɛ min ma jigin min kɔnɔ i b'o labato o kuma na ni lafiya ye docteur Choguel Kukala Mayiga k'a y'i da se nin bɛɛ lajɛlen ma a ko ko a kɔni bɛ i k'a dɔn i sinsin min kan o ye k'a fɔ furancɛ fanga min ni o bɛ olu bɛ a ɲɛmayala bi o kuma na ko o kuma na maa minnu n k'a fɔ majɛgɛ minnu bɛ i k'a dɔn accord in kɔnɔ n'o ye bɛnkan min kɔnɔna na ni gɛlɛyaw bɛ na kɛ a la walima n'a kɛtɔ bɛ na kɛ sababu ye ni ka maliden dɔ ni k'o fisa ni dɔ ye kɔrɔmɔrɔ ko dati maga o la o bɛ bayɛlɛma i n'a fɔ u kuma na Fatiri y'a fɔ cogo min Fatiriba ko n'i y'a ta k'a jateminɛ a y'a yira k'a fɔ ko partenaires internationaux ani maa minnu bɛ yen n'olu sugandilen don ko ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye médiation kɛbagaw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ na i k'a dɔn anw ka hakilinaw de kɔfɛ i n'a fɔ a ye sinsin a kan cogo min na a ko tiɲɛ na i k'a dɔn k'a fɔ min ye tɛgɛ di ɲɔgɔn bolo ma diɲɛ ani i k'a dɔn an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ olu kɛli ye diyagoya ni wajibi bɛ yen nka min bɛ tali kɛ jamana wɛrɛw de hakilina na ko n'o diyagoya i k'a dɔn da anw fɛ yan k'o falen walima k'o feere kɔrɔmɔrɔ ko docteur Choguel Kukala Mayiga ko dati maga o la maliden yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a ma gɛlɛya cogo o cogo ko bɛnkan min ɲini ani ɲɔgɔn cɛ wa bɛnkan bɛ kɛ ni tiɲɛ jɛlen de ye i n'a fɔ docteur Choguel Kukala Mayiga k'a y'o fɔ i k'a dɔn nin kɛnɛ kan Fatiriba ko o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ maa min ka baara ɲɛsinnen don i k'a dɔn MINUSMA kɔnɔna na u k'a ma ko chef de section médiation n'o bɛ Daniel an k'a fɔ Danielson i k'a dɔn Lope da Orosa ko fɔ ale y'a yira k'a fɔ n'i ye ta k'a jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ san 6 kɔfɛ o ko caman bɛ yen minnu n'olu kɔni i k'a dɔn k'a fɔ taara ɲɛ tiɲɛ don o kuma gɛlɛyaw bɛ k'o la nka ko a ka kan a ka dɔn a fɔ min bɛ tali kɛ accord d'Alger ko caman bɛ yen minnu taara ɲɛfɛ dɛ sabu k'a dɔ ye mun ye kɔrɔmɔrɔ ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko maliden minnu n'olu kun murutilen don jamana yɛrɛ kama o kuma waati ni kuma n'olu ni jamana yɛrɛ wolomasiri tabaw kun bɛ i k'a dɔn se ɲɔgɔn ma ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ dansigira o la o kuma k'o ye avancé dɔ ye o kuma a y'i kanto fana tuguni k'a fɔ ko kuma na ko ka taama walima dɔw bɛ ka taa diyagoya dugu minɛ ni k'a fɔ u ka diinɛ ni k'o diyagoya sinsin kɔrɔmɔrɔ ko i b'a ye k'a fɔ caman fana bɔra o la o ko groupe armé minnu bɛ yen n'olu kun farala ɲɔgɔn kan k'olu na fɛɛrɛ ɲini i k'a dɔn u yɛrɛ ka jamana ko la kɔrɔmɔrɔ ko kuma ko min fana filɛ ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko kuma ko o dan sigira Fatiriba ko avancé wɛrɛ minnu n'olu bɛ se ka jateminɛ k'o de ye k'a fɔ o kuma na min bɛ tali kɛ autorité intérimaire olu ka kan ka sigi sigida minnu na k'o kuma k'o fana baaraw kɛra
k'a ka kan mɔgɔ hakili ka jigi o la sabu ko maa caman bɛ yen n'olu wulila u n'a fɔ k'a fɔ accord ko kuma ko foyi ma kɛ a la kɔrɔmɔrɔ k'o kɔrɔfɔ o tɛ tiɲɛ ye dɛ k'a ka kan an ka hakililajigin kɛ k'a fɔ 2015 gɛlɛya dɔw tun bɛ yen fura sɔrɔla o la wa o k'a dɔn o jubaju o ye bɛnkan sɛbɛn nin ye Badiriba ko n'i y'o bɛɛ lajɛlen bɔ yen k'i b'a ye k'a fɔ o kuma ko min y'a ko ye ko a taara ɲɛ sabu ko min bɛ tali kɛ a bɛ bolonɔ bɛ bila a la don min na Bamakɔ maa tɛ sigi n'a ye k'a fɔ sigi bɛ se ka taa kɛ k'a dɔn Kidal nka ko hakililajiginna i k'a dɔn sigi 42 ani filanan min kɛra n'o ye comité de suivi de l'accord k'o taara kɛ Kidalikaw olu fɛ yen i k'a dɔn février kalo tɛmɛnen wa sigi dɔ fana kɛra i k'a dɔn k'a fɔ Kayi mars kalo tɛmɛnen k'o bɛɛ lajɛlen kun tɛ dɔwɛrɛ ye a ka yira k'a fɔ ko min ye jamana bɛnkan sɛbɛn min ni bolonɔbila la maliden bɛɛ b'i yɛrɛ ye a kɔnɔ o ko ɲinama kɛ min kɔ i n'a fɔ autorité intérimaire ko ani région minnu n'olu kan ka se ka ye u yɛrɛ ye o kɔnɔ k'olu baaraw bɛɛ lajɛlen fana kɛra wa a fɔ minnu ma maa sigiyɔrɔma 3000 ex compantaw olu bɛɛ lajɛlen ka se ka i k'a dɔn Kidal lasɔrɔ o kumana k'o bɛɛ bɛnkan kɔnɔ u ko ma ko armée reconstituée o bɛɛ lajɛlen bɛnkan sɛbɛn dɔ ye nka ko i k'a dɔn k'a fɔ projet 16 n'o ye baara bolodaliw ye i k'a dɔn ko o musaka a bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ fo CFA wari miliyari an k'a fɔ miliyari 38 an'a kunkanfɛn miliyɔn 400 ani k'a dɔn k'a fɔ 50 la o k'o kɛra i k'a dɔn k'a fɔ dɛmɛ ye ani dɛmɛɲɔgɔnya ye ni ka ɲɛsin jamana i k'a dɔn a marayɔrɔ dɔw ma o ko kulu wɛrɛ sigira sen kan kulu min n'u b'a fɔ ma ko commission vérité justice et réconciliation olu fana ye i k'a dɔn k'a fɔ gafe labɛn gafe min bɛ a ɲini k'a fɔ maa o maa bɛ yen n'i b'a dɔn dekun kɛra i la k'a daminɛ kabi i k'a dɔn kɛlɛ minnu n'olu tɛmɛna ka mɛn ka se fɔ bi ma k'a kun ti dɔwɛrɛ ye ka bɛɛ bila i ka hakɛ minɛ kɔnɔ nka Fatiriba kɔni ka fɔ la ko sigi kɛn bɛ ka makɔnɔni kɛ min bɛ tani kɛ i k'a dɔn furancɛ fanga na o kumana fangabulon maa ɲɛma n'o ye docteur Choguel Kɔla Mayiga ye k'a y'i bolokɛnden si yɔrɔw la yɔrɔ minnu bɛ yen kɔrɔmɔrɔ o kumana ko ni tɔw bɛ siran k'o y'i bolo si o ma ko docteur Choguel Kɔla Mayiga k'a y'o kangari da k'a fɔ o kumana o ti ja maa la wa maliden bɛɛ b'i yɛrɛ ye nin k'a dɔn bɛn kɔnɔ bɛn min n'a bɛ kɛ ni jamana ka bɛn ye Fatiri an y'a bɔ indicateur la o de ale ka Fatiri don nin de don u ko k'a ye cɛ min tiɲɛ ta o fana tun bɛ kuma tan de Musa Général Musa Traoré a ko k'a mɛn ko Mali tilatila k'a fɛ Mali tilatila o bɛ kɛ k'a sɔrɔ ni Musa sara o bɛ kɛ k'a sɔrɔ ni Musa sara de Ala barika la Mali tilatila a taara tiɲɛ so k'a sɔrɔ hali ni gɛlɛya b'a la a ma se ka tila a ma tila kɔni o kɛra ayiwa baasi tɛ Ala k'a ɲa ka d'an ma i b'a ye ko in gɛlɛyaba t'a la nka maa bɛ maa la o fana balo de bɛ jamana bilisa ɲaami na olu de tɛ fɛ ko in yɛrɛ ka ban fiyewu n'o tɛ n'a danna hali kɛlɛcɛw yɛrɛ ma wa maa murutilenw yɛrɛ bilama a nege yɛrɛ kisɛ kelen t'olu la a nege kisɛ kelen t'olu yɛrɛ la olu yɛrɛ caman sɔnna ka kɛlɛ jigin so nka min ye i k'a dɔn binganikɛla ni wagabo ni bandiw ye olu de bɛ ka tiɲɛni kɛ bi ka u biri diinɛ birifini kɔfɛ k'a kɛ tiɲɛni ye k'a sɔrɔ kisɛ tɛ jaba la kisɛ tɛ jaba la dɛ cɛgana alimami e bɛna mun diinɛ ko fɔ anw ye a ka gɛlɛn walahi aw yɛrɛ bɛ kungo kɔnɔ ye hali ko ka jɛ a t'a ma sɔrɔ k'olu bɛ diinɛ ko kuma fɔ ko diinɛ baasi tɛ Sofula Masa b'a ɲɛnabɔ ni Ala sɔnna ni Ala ka jɛ maa mana dɛsɛ Ala ti dɛsɛ la tribune libre n b'ale ta ni ye tribune libre ta an bɛ taa i k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛ min kan an ko logement spéciaux logement sociaux logement sociaux o banna ka bɛn a tɛ tile an bɛ t'o kɛnɛ ka logement spéciaux logement spéciaux ko la sa ko Musa Ture minɛna Zele ko tɛ dɛ ayi Zele ko tɛ dɛ Joyila Musa ko tɛ dɛ kabi kelen o ye n den ye o tɛ sɔn kokolo ma o b'a balimaw fɔ nin sanga in na a ka fɔ ka Erzana maa bɛɛ fɔ Musa Ture ka a cɔmina Musa Ture ale ye jɛkulu dɔ ma ɲɛmaa ye ko organisation pour la défense du droit au logement ayiwa k'ale minɛna ni k'a bila i k'a dɔn kiiri tigilamaw ka bolo kan k'u taale bɛ a kɔsɛmɛ dɛnɛn na Bamakɔkura lycée la fɔlɔ o kumana min ye i k'a dɔn ko nin kɛra ni damakasi sɛbɛn ye min donna cakɛda fɛ n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ OMH ye o maa ɲɛmaaba directeur général Seku Demba i k'a dɔn ale de ye nin sɛbɛn ladon Hawa K Berete ale y'a fasiri an ye bi i k'a dɔn Nouvelle Tribune kɔnɔ
janyo masa office malien de l'habitat OMH mala sunya yoyi ni nye chakeda ye jamana ka chakeda do foroba chakeda do mini ikado ka fo aka baro bene do so ani dugo na kungango lu nyana bolima ani ka do manifun kundo shori ro lu konya nyana bolima min yere sigira senga ka beni juen kalo kletan ani flaye bi kono Antoni woro sa no 1996 aywa sigira ni ka do sharia kolo ye jamana kono mini okola walela ka beni ka do juen kalo kletan kono ndon bi kono Antoni woro sa ka jira ka fo ko nunga labe on betali ke so ana kunya ulu bela jile nyana bolika aywa mini ka do ka fo ko me kaloncha mandara ni chakeda ina ka mangutu chencha mandauka aywa ko de kadra kono sa ko foga dangari ka do manyema o kai ka do dambela no ise ku demba ye directeur OMH ko ni mbela jile ko manyema yakbe ale de bolo ako OMH ka sigile do feminga o de ka do juru ani ka do do soroni soromulo soroye jamana yere otogola na Musa Touré ko mingo kale ka do so nyina na uluka ka do jekulu o manyema lafsa jekulu enyema ye aywa ko akoni chomina ninga ta blakiri tigilamo ka buluka ka sabuke ay boko cha mange kuna funi cherun sirafe ka do dankari OMH la ka do nyefoli doke ka kuma do fo janjo masa mimbi talike logement sociaux ko ale na ya soro nyefoli ba ulu kera ka ere wele ka be wala aye ka laban ka do ka ta nyeda ko ka keneka anno bela jile kele do ko Musa mayele made Musa Tura ajose ka ko ke ka do ka fo mankutu chie ka nyeshi OMH ma aywa ko minyi ka do ka fo ko OMH reski kunye munye ka deme do ka do minengo la sojo minengo ka deme do sojo ko andu ko tabulu la aka ja anyere bolola mine ambolo koro mine munumbia olu se ka do bala chugo mina ka dawla du ulula ko ke ka anga ika do so anku jori yoro ko lu sojo no ye aywa Musa ka ko fana bo ani ka nyini ninge mimbi talike ka do kasabi ko nasrala ko ke blangoro yo nyeti gwa aywa ko societe munumbe ani agence munumbe no lu fana be barake du ko ani soko hukumu ko nala ka do deme bi taganya shin olu fana ma aka ja mi ye ka do societe ni agence munumbe no lu bela jile ka tabulu fana be du ko ana no na ko fo aywa ko Musa ka ko ani deme woro no e barake minawye ani deme shia woro ko lu bi taganya shin o tigila mauma o ko OMH aka bara ye ninye o ka sigi kunye ka do jamana dum se ga lafiya soro chugomi soko ani ka do soro na nasira o fanana aywa ko na tabe o ma shi mi no e ka do office madian labitai ku ye ka do ka fo ulu jole do jose mi e jo femi jo fana e jo rokoro o de ka do ka juru ko takanye shi mauma juru mi se ga ka do sarali o ke wati kuntala janye no be soko juru ko fo ani ka do mi nye so soro bawye ulu bi se ga wati jange chugomi na ka soro juru o sarali madangarula were madesa asaralila aywa ko minyi ka do ka geleya mimbe ukwa soko la obse ka no ya chugo mimbe ka do kalo sara olu ko fo ka nyeshi logement sociaux ma jamana yere mindi ka do mauma na juru kanga sara ku ka chesri ka bu ko numbela jelena hawa ka berte ni ya le ka do nobla sebe anya bo mali la tribune libre kono ku ka bidon bolido ma kara barai koromuru ko OMH o kuma na uka sabali angu dele uka fiye boda de angora kema uka turibla uka fiye boda dama angol ma do uye minge jamana bi sariya de kono nga min fana cheche koromru OMH kofe a département ani mauma be hali asimi yere ni ibeka sigira ka wuli amari mise officielle keleke amake kele muna anw ya bo logement sociaux la ka logement spéciaux parce que u ya di mauma ba soro chogo min kadui sabana mi de 2015 à maintenant so datugule do muna uti boko daluji biu ne ba ko nay surantere ni basaw do kembe ka so Musa Touré fana ayo cien ko ni do kembe ka ku ga sagaw mara yoro do kembe ka ke so nzani mara do ga respecter bi de 2015 à maintenant do de pas damne na ka uma delika wele alu masurunya so lilla wa o fanga kele afora ku ka 4 milliards dron di ka so labbe ka mo bla kono yani sambi yelema o 4 milliards bi saraka bampew ibeka fanga wu bampew o fana do o ma to ko fodo bina o fana do bina o ma to ko fodo bina note amake spéciaux gwanzango amake spéciaux gwanzango suno Amadou maketande ayi Amadou ya dabo mi gama misikino kanyonga folu ba lafiya soro woni commission fana e ka attribution di sociaux millions joli jo mali kono a fatura de kaso amasa ere kaso afleda mali jamana nu ma fere nyina la a to bro kemina wa kamina kamina de a ministre na ngoni ba don
bombe de retardement ayo basi te ka fere nyina la e min fo ka be Amadu yɛrɛ bɛ fanga la anw y'an ka sɛbɛnw na don fo bi an ma foyi sɔrɔ ala kuma ma fɔ an ye kuma yɛrɛ o bɛna ta dɔw ko k'an yɛrɛ tɛ mɔgɔw ye n'an tun y'o sa sɔrɔ a 2 ni 3 b'an bolo awɔ o commission fana bɛ baara la o baara in bɛɛ kɔfɛ Kɔrɔmɔrɔbo u k'a dɔn k'a fɔ min ye a jateminɛw fana ye a ka k'a kɛcogo la dɛ n'o tɛ logements sociaux dabɔra kun min kama a y'o sira bila tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ɲini k'a sira bila a y'o sira bila nka an ka dugawu kɛ ka jigi k'a ye cɛ in ka san 7 a ye Mali bila san 1000 retard de la ala k'a nɔgɔya an tɛ taa sugu la wa aya Kɔrɔmɔrɔbo a ka dɔnkili in ka kun b'a dɔn Makan Mackenzie a ɲɛbɔlen bari de Babani Kɔnɛ fɛ a ja ka ko ba dɔnkili in kun de y'o ye Jarabi Kanu e ɲɔgɔnna ni e tɛ ko kalama baasi dɛ a ko e tɛ ko kalama ala k'a nɔgɔya a ɲɛbɔlen bari de Babani awɔ buramuso n'i ko b'a la n'i ma ko bɔ nin na an na Isu bila o ko la sa bon a bɛ se Isu bɛ se k'a ɲɛnabɔ cɛkɔrɔba sɛbɛ don minɛ a ko ale tɛ cɛkɔrɔba ye wala si denmisɛnnin sɛbɛ don wa Isu denmisɛnnin sɛbɛ don a bɛ se ka Makan nin ko ɲɛnabɔ baasi dɛ ni baba sɔnna kɔni an taara an nana parce que ale ɲɔgɔnna ni baba bɛ sɔn ka jɔ a la de i ye kolokolo koyi denmisɛnw ma fɛ ko Jarabi e ma dɔ ta Yase ko ma tari yɛrɛ sɔrɔ denmisɛn ko ma Jarabi ko banbali ni wala a ko ma nɔgɔn dɛ Kɔrɔmɔrɔbo an taara an nana awɔ kɛ ka jan t'o la a t'o kun bɔ yɔrɔ an bɛ lajɛbaa ni lamɛnbaa bɛɛ fɔ ani partenaires jate ka yira k'a fɔ n'an sigira kibaruyaw olu kama awɔ o tuma an t'a ko sɛnɛteliya awɔ ne bɛ n bolo mɔdɛbɔ Nouvelle Horizon kumanen don ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Sadio Kamara la colonel Sadio Kamara Kɔrɔmɔrɔbo ko waati min na ale taara bisimila minɛ k'a dɔn Russie jamana na Moscou k'a b'i n'a fɔ Kamanagan dugu jɛra Emmanuel Macron yɔrɔ ale fana ye k'a dɔn ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw bila ka na k'olu kana bɛn kuma fɔ Mali kɔnɔ Macron b'a ɲɛna ko ale kelen den ma ye diɲɛ kɔnɔ Sadio Kamara colonel Sadio Kamara Moscou ta dɔrɔn o ye Élysée yɛrɛ bɛɛ ɲami k'u jɔrɔ k'u kamana guwa Masumale mago t'a la Masumale mago si t'a la a tɛ kuma cɛya kuma man ca a bɛ kɛ de Allah cɛya kuma man ca sa Kamali Kamara tafɛ a Kɔrɔmɔrɔbo i k'a dɔn k'a fɔ Nouvelle Horizon kuma bɛ nin ko in kan ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ntɛnɛn kalo tile 28 juin kalo min bɛ tali kɛ président i k'a dɔn k'a fɔ Emmanuel Macron na o k'ale ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnen 2 bila ka na i k'a dɔn colonel Assimi Goïta fɛ yen o ko cidenw na kun tɛ dɔwɛrɛ ye o kun ye i k'a dɔn ka na ni kibaruya ni kunnafoni di ye Kɔrɔmɔrɔbo ko jɔrɔ min dun bɛ Faransi la o kumana n'u ye dusubaniya ni ka dusubaniya kɛ k'olu n'u ka koso kasaw cɛ a kun b'o kɔnɔ k'o kuma ko i k'a dɔn Mali na Kamanagan dugu jɛ ni ka taa deli k'o bolo da bandaw tɛ koyi Assimi de don Assimi de don olu ɲinana Assimi ni Sadio Kɔrɔmɔrɔbo k'o kumana ko nin kɛra walela waati min na ni sigi kɛlen kun don i k'a dɔn k'o y'a sɔrɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn ministre de la défense des anciens combattants n'a bɛ i k'a dɔn colonel Sadio Kamara kofɔ o k'ale tun bɛ i k'a dɔn ɲɔgɔn ye bala min tun bɛ ka kɛ Moscou n'o bɛ i k'a dɔn Russie jamana faaba kofɔ o kumana ko min ye ɲɔgɔn ye k'a bɛ boli diɲɛ yɛrɛ i k'a dɔn a basigi ko kan Badiriba ko i k'a dɔn Emmanuel Macron k'a ye Franck Paris ani i k'a dɔn k'a fɔ amiral Jean-Philippe k'olu 2 bila ka na o kumana k'u na kun kunna i k'a dɔn minnu ye cidenw ye mun nana colonel Assimi Goïta fɛ yen ko kibaruyaw ni kunnafoniyaw kɔni y'a di k'u ka hakili falen b'o la min kan o ye bɛn bɛ se ka la nati k'a dɔn Sahel jamanaw na cogo min na o kuma k'o dun kɛra kuma min ni Paris kun kɛlen don k'a fɔ k'olu bɛ n'u ka minɛnw n'u ka koso kasaw cɛ ne ka bɔ Sahel jamanaw kɔnɔna na nka ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ colonel Sadio Kamara ministre de la défense des anciens combattants waati min na ale kɔni tun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Moscou a bɛ ka dabaliw ni fɛɛrɛw ni k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ ni ka u ɲakin ka kɛ Mali ma u ka se ka i k'a dɔn lakana ni k'o sinsin k'a ye kɔrɔfɔkan kelen yira dɔrɔn k'a fɔ Sahel jamanaw basigili Mali basigili ko ye diɲɛ basigili de k'a ma tɛmɛ o kan a bɛɛ n'Ala cɛ wa bɛɛ b'o dɔn fana Mali a juguyalen don diɲɛ bɛɛ tɛ ka ko tɛ dɛ colonel Sadio Kamara k'a ko i k'a dɔn k'a fɔ Sahel jamanaw ani Mali basigili k'o bɛ diɲɛ basigili de kɔfɔ k'a y'o fɔ diɲɛ maa ɲɛna i k'a dɔn k'a fɔ Moscou jamana o la wa nanzara tɛ fɛ diɲɛ ka basigi cogo si la sabu olu balo de bɛ diɲɛ wolobalen a jo don ko nin kɛlen i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Emmanuel Macron na ale y'a ka ciden 2 bila ka na k'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛw ka tigɛ dabaliw ka tigɛ olu ni k'a dɔn furancɛ fanga bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na walasa i k'a dɔn k'a fɔ bɛnsigi bɛɛ o bɛ se ka la nati Kɔrɔmɔrɔbo ko i k'a dɔn ko Faransi ye i k'a
dɔ i kan ka ko caman kɛ ka kuma caman fɔ k'a b'u kɔnɔ k'a fɔ ko maa minnu ye colonel ninnu ye colonel Sadio Kamara ani colonel Assimi Goïta u n'u tɔw k'u n'u da don i k'a dɔn k'a fɔ a kɔrɔfɔ la ko bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ nka ninnu ma fɛn fɔ fɔlɔ dɛ o tuma fɛn fɔ baliya yɛrɛ kɛra i k'a dɔn jɔrɔnankoba ye waati min na Faransi ko k'olu bɛ taa ni opération Barkhane ye u ka so o waati kelen la i k'a dɔn k'u ye ciden dɔw bila ka na k'u k'a lajɛ ko ka bɛnw ni fɛɛrɛw tigɛ u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na kɔrɔmɔgɔw ko i k'a dɔn ko maa minnu ye i k'a dɔn Faransi fanga maa ɲɛmɔgɔ ye u m'a fɔ Faransi ka taa u m'a fɔ Faransi kana taa u ma i k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ ɲɛsin Faransi ma u ma i k'a dɔn kumana min ye Faransi k'o jaabi ni kɛlɛman ye nka olu kɔni bɛ se ka lakana la nati cogo min Mali kɔnɔna na fɛɛrɛ kɔnɔ dabali kɔnɔ kɔrɔmɔgɔw ko i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu b'o minɛ de kɔnɔ colonel Assimi Goïta ani i k'a dɔn k'a fɔ colonel Sadio Kamara ko Sadio Kamara ka grisita min filɛ Masugukaw i k'a dɔn olu fɛ yen k'o kɛra jɔrɔnankoba ye o kɛra da wulilen de Emmanuel Macron yɔrɔ o kɛra Emmanuel Macron kamana gunkankoba ye wa a kɛra Masugukaw nisɔndiyakoba ye sabu olu fana ko k'olu ni Mali ka jɛngɔnmɛɲɔgɔnya k'olu ka nafa n'u ka hɛrɛ n'u ka tɔnɔ de b'o la a kɛra olu nisɔndiyakoba ye wa filɛ dɛ Macron jɔyɔrɔ la a banna i na kɛ da wuliji la a kɛlen waati min na a ka ciden fila kɔni nana i k'a dɔn colonel Assimi y'u bisimila hakilina mun bɛ u y'o kumana o lamɛn nka ko ma bali min ye colonel Sadio Kamara a k'a ka ci kɛ Masumale a n'a ka i k'a dɔn k'a fɔ hakilinaw olu bɛ ɲɔgɔn na fɛɛrɛ minnu bɛ tigɛ ka basigi la nati faso Maliba kɔnɔ i k'a dɔn k'u b'o fɛɛrɛ de kɔnɔna na Fasiri an y'a bɔ i k'a dɔn Nouvelle Horizon olu ka bi bɔ don san 7 kɔnɔ dɔw taara avion kulu ye san kana n'a ye ko an fuluera mais ninnu ka kalo damadɔ kɔnɔ a nana ni pankurun dɔw ye anw ma fulu ye o la o ma kulu ye awɔ wa maa t'a kalama yɛrɛ kosɛbɛ an ma kulu ye mais min kulu yera fo Afiriki ka ɲɛnabɔ n'o tɛ an tɛ jɛn n'a ye diɲɛ fara lahara kan dɛ an tɛ jɛn n'a ye diɲɛ fara lahara kan n'a ma ɲɛnabɔ avion kulu ye parce que malidenw de fulu yera a ma kɛ ten ya a ma nɔgɔya dɛ baasi tɛ min ye mankankolonci ye Macron y'o kɛ k'o kɛ nka olu bɛ ka mankan ci e ko k'i ka maaw bɛ taa k'olu bɛna taa nka diɲɛ dogo don u b'a fɔ an ye dɔ faga yen fɛ an ye ɲɛmaa dɔ faga yen fɛ nin bɛɛ yɛrɛ manja kodun ye k'a ɲɛ anw minnu deli anw t'u deli o de la fasiri sɛbɛn dɔ y'a sɛbɛn ko Macron ka ŋaniya sirilen ma kuluba bɔ a dabolo la a ma kɛ yan nin kɔrɔfɔ in fana nin article in fana b'o de résumé k'a ma kuluba bɔ a dabolo la ayi u ma jigin yɛrɛ ninnu cɛ fila u funankɛni nama bulan u tun bɛ cɛcɛ kan e m'a diya ye wallahi a caman Asimu minɛna kɛlɛ kɛnɛ kan juguw fɛ bilahi ka tila ka kanabila sɔrɔ olu b'a dɔn fɛn min bɛ yen u b'a dɔn a ka haramu olu b'a dɔn fɛn min bɛ yen ayi ni fɛn fɛn filɛ nin olu b'a dɔn min bɛ yen o de la Amadu fana tun bɛ yen dɔ ye ko dɔɔni tɛgɛrɛ a ye nin ko in fɔ ka bila bolonkɔni sina yɔrɔ min tile bɔra yen a labanna ten a y'aw ka ci ɲɛnabɔ a kana maa lamɛn a kɛra Assimi ye o ye kɔrɔmayafanya kɛ k'a bɔkɔrɔ kɛ k'u cɛ fila Sadio Kamara olu fila y'o kɛ ninnu b'a dɔn fɔ k'a bɔkɔrɔ Moro Kone o kun ye groupeur ye Mopti mara la ayiwa e dun ko di o bɛɛ yen dɔn i ko ninnu bɛɛ b'a dɔn fɛn min bɛ Mali da la Maliki Diabo b'o cogo la n t'a dɔn Ismaël Wage olu fana nin bɛɛ ye Malidenw ye minnu ma taa n t'a dɔn k'i to liberté la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ olu ka kɛwale bɛ se ka kɛ i n'a fɔ bilankɔrɔw ka kɛwale n nana n yɛrɛ sɔrɔ a ko cɛ ma a ye t'a fɛ Ala ni sabu ɲuman ani ninnu minnu taara kɛnɛ kan k'a ye u ɲɛ la maa lakali tɛ o u y'a ye de u y'a kɛ fana n'olu ma fɛɛrɛ tigɛ jɔnw b'o tigɛ bilankɔrɔw nana san 7 kɛ Kɔtɛba ɲaga la anw dala yan ka taa k'olu nana tiɲɛnen sɔrɔ n y'a to Ala ma a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ saha indicateur de renouveau m'ale ta n'a ma ɲa ko i k'a dɔn daɲɛ kelen da mɛgura anw bɛ don i k'a dɔn fasiri kɔnɔ Adama Jabate kalimu b'ale bolo ni ka fasiri kɛ a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ Fode Wodrago tɔgɔ dɔ ye ko ale de ta ye i k'a dɔn k'a fɔ dentannu tiɲɛni ye ni jogojuguya walew ye a bɛ fɔ min ma ko pédophilie Moti marabolo kɔnɔna la k'u ye san 20 kaso pɛnpɛrɛ a kun datugulen a ka dɔgɔ yɛrɛ o ka dɔgɔ san 20 ani diɲɛ don bisa ɲɛ 20 ahɔ o tumana min ye k'a dɔn kiiribulon min bɛ wele ko cour d'assises Moti marabolo kɔnɔ n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Seware ma i b'a ye k'a fɔ olu ka arabadon sigi kɔnɔna la fɛn min ye juin kalo tile 23 2021 a dɔ la k'u ye jalaki ta ni ka ɲankili ta ka maa dɔ sɛgɛrɛ ka so datugulen san 20 k'u y'o pɛnpɛrɛ maa dɔ kun ka tila ka alimandi bi a kan miliyɔn 1 sefɔ wari Fode Wodrago ale ye jogojugutigi de ye a b'a ta ka dentannu de sɛgɛrɛ npogotigi ncininw i ka dɔn k'a y'a ta k'o dɔ de sɛgɛrɛ o de kɛra i k'a dɔn k'a fɔ kabakari yɔrɔ kojugu ye sa n'o ye De Tapo ye De Tapo npogotigi ncinin a bɛ nin kɛwale ta k'o sɛgɛrɛ tuma min a si bɛ san 9 na jogojuguya baaraw k'o ta ka De Tapo in sɛgɛrɛ a si tun bɛ san 9 la waatiw la
ba fila ni mugan san i b'a dɔn nin bogotiginin jini san kɔnɔntɔn de o kumana i b'a ye k'a fɔ ko dɔ de filɛ k'a cɔmi ni ka taa don bɛrɛ la ka jugujuguya baaraw ta k'a sɛgɛrɛ jala ni tafe bolo ko nasiraw la ko min ma ko pédophilie ayiwa ko do tile damadɔ o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko min ye i ka dɔ yamaruyaw ye olu bɔra finitigiw yɔrɔ jaja kunnafoni a y'olu sɔrɔ o kumana seware olu wulila sa i ka dɔn k'a fɔ ni kana kamalen kana a bɛrɛbɛrɛma ni k'a jɔjɔlima jɔ fɔ k'a cɔmi o kumana k'u y'a bila i k'a dɔn kaso waati la tɛmɛ kaso la ko détention provisoire an bɛ hakɛto ɲini jama fɛ ni ma ko fɔlen k'a yɛrɛ si bɛ taa san 40 bɔ ɲɔgɔnko la ɔ ko nka k'a ɲangira ni k'a kiiri k'a kiti ka bɛn ni juin kalo tile 23 tɛmɛnen ye tribunal correctionnel min bɛ Seware san 20 kaso datugulen u y'o pɛnpɛrɛn nin kamalen kun jogojugutigi ko sabu k'a bɛ dan de kari dendaninw na denjininu u ma diɲɛ m'u ye a bɛ i k'a dɔn olu bolo don ko la a bɛ jogojuguya ta k'olu sɛgɛrɛ ayiwa ko min ye den tapo tɔgɔ dɔ ye den yɛrɛ bangena juin kalo tile 98 san n'o ye 98 ye a kɛra Moti marabolo kɔnɔ o kumana ko min y'i k'a dɔn a cɔmina o de nɔfɛ ko nin maa ko fɔlen a yɛrɛ cɔmina ka bugutu kalo 2020 san k'a bila Moti kasobo kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ u tun bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw ni kow ta k'a sɛgɛrɛ o kumana min y'i k'a dɔn u tilala ka a bali fɛn min na dumusɛnjiniw bɛ kamali yɔrɔ yɔrɔ la dumusɛnjiniw kungo bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ yɔrɔ la a munumunutɔ kana ye a ka ci kana bɔ yen fɛ u y'a bali o fana na o kumana ka sɔrɔ k'a bila kiri o tigilamɔgɔw ka kɔlɔsili kɔnɔ a b'o la dɛ ja duguminɛ t'a sɔnkɔrɔ dabila nin kamalen k'a jogokɔrɔ de ye nin ko in ye koyi o kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ k'a ka taabolo ani i k'a dɔn a ka kɛwalew f'a nana kɛ balana ye don dɔ o kumana ko a ye nin ko ta ka nin bogotiginin sɛgɛrɛ waati min n'u taara cɔmi a ye i k'a dɔn i dala cɛ kɛwale bɛɛ lajɛlen na a y'a jira de k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin dendanin ye k'ale ma jogojuguya ta k'a sɛgɛrɛ ɔ min ye i k'a dɔn kiri a bolofara min bɛ ko ministère public olu minnu tun bɛ kɛnɛ kan yen nɔ ni substitut procureur ka substitut ale i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan yen nɔ ayiwa k'u ko nin kamalen in balila funankɛnu dentannu olu lajɛyɔrɔ k'a kana munumunu salo kɛ cogo si la i k'a dɔn ko kana don a ni denmisɛnjiniw cɛ abada a taara don denbayaw de kan sisan sa k'olu hakiliw tiɲɛ k'a yɛrɛ kɛ maasɛbɛba ye ka to k'i kolokolo denbayaw la ka don olu n'u hakiliw tiɲɛ k'olu diinɛ n'u ŋaniyaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ olu kɛlen kɔrɔ ka danaya d'a kan a sɔrɔla k'a ka jogojuguya wale ta tuguni k'o dentannu de sɛgɛrɛ sabu a bɛ se ka gɛrɛ olu la duw kɔnɔ nka denmisɛnw kamaliyɔrɔ o bɛɛ tigɛlen don a la ayiwa min ye kunnafoni ye min bɛ tali kɛ kiri nasiraw kan o y'a jira k'a fɔ ko nin kamalen min filɛ nin ye ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye koyi ko nin y'a segin ka nɔ de ye tuguni ko k'a sabu kɛ ko waati tɛmɛnenw na k'i k'a dɔn k'a fɔ ko a cɔmina ni ɲɔgɔnna dɔw la ɔ k'a taara don denbayaw de la sa k'olu hakiliw tiɲɛ sabu a tɛ se ka taa denmisɛnw kamali yɔrɔw la ɔ min ye i k'a dɔn ministère ye ale i k'a dɔn k'a fɔ ɲininkali ta ka fɔ de wo i dara ko sɛgɛrɛ waati min na ko min ye bingani ye k'a b'a ta ka dentanninw sɛgɛrɛ a y'i kɛ kasi kan a bɛ kasi f'a bɛ saji jigin f'a bɛ sigi kiritigɛla mago b'o la jugutigi ɲɛjitigi f'a bɛ sigi a ka kasi fɛ f'a bɛ sanji jigi o kumana ko a ko kɔnɔ nin ko min filɛ nin ye ko tiɲɛ yɛrɛ la ko u ye min fɔ ko jogonin b'ale la nin ko in na ko nka ko denmuso min t'a fɔtɔ filɛ nin n'o ye den tapo ye k'ale taara bala o ni a ɲɔgɔnna funankɛnincinin cɛmani dɔ de la k'olu de tun bɛ ka nin jogojuguya baaraw kɛ k'ale ye den in de minɛ ko k'a a fɛsɛfɛsɛ ni ka jateminɛw k'a kan e ye dɔgɔtɔrɔ ye wa ayi i ye gynécologue ye ayi k'ale taara sɔrɔ nin ŋaniya bɛ olu ma k'ale fana ye den minɛ ko ka jateminɛw kɛ n'a y'a sɔrɔ u ma kokolon kɛ ko o jateminɛ min filɛ nin ye ale ye den wɔɔrɔ k'a lajɛ hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ ayiwa ko o min filɛ ko sitanɛ de kulon kelen filɛ ale la koyi ko kab'o don fɔ bisa ko jarabi de ye mugufura da ale la k'ale sina ka jarabi nin denmusonin na ten o kumana min ye i k'a dɔn nin ko ye sa ko ale ko bɔnbɔnw ni i k'a dɔn bisikiw tɛmɛnen kɔ k'ale tun bɛ fɛn caman kɛ nin ye ko yaasa a bɛ se k'a sɔrɔ k'a mɔmɔ cogo min na a bɛ i k'a dɔn donbolo caman kɛ dendanin ye ko hakili suɲɛ yaasa ale bɛ se k'o sɔrɔ k'o mɔmɔ cogo min bɔnbɔn ni bisiki ko kun ka dɔgɔ o la koyi ayiwa ko min ye i k'a dɔn nin dendanin ye npogotiginin min ko fɔtɔ filɛ nin ye ayiwa ko a taara a kamana gangojugu nin baliku ka kɛta la sabu a dɔnko tɛ a taara ɲɛfɔ a ba ye o ye Fanta Siwasa ye Fanta Siwasa i k'a dɔn ale wulila i kɔrɔ ka taa k'a dɔn k'a fɔ damakasi sɛbɛn bi finitigiw kɔrɔ kamalen kan n'o ye Fode Wedarago ye k'a dɔn ko Fode bɛ ka jogojuguya ta k'a denmusonin sɛgɛrɛ ko den yɛrɛ de nana ci fɔ ale ye a ye den ta o kɔrɔ o yɔrɔ la senna teliyala ni ka kɛnɛya tigilamaw sɛgɛrɛ olu taara u ye den ka farikolo bɛɛ dala salo k'a lajɛ i k'a dɔn ko den
den kɔni t'a cogo la sa ko nka ko tiɲɛni k'o barika ma bonya fɔlɔ k'u b'a dɔn k'a fɔ ko kamalen kɔni k'a bɛ to k'a mɔmɔ wa a bɛ to ka ko dɔw kɛ k'o ko kɛwale ninnu k'a ye den bɔ a cogo la sa n ko k'a ma tiɲɛ pepewu o min fɔra ba yɛrɛ ye den ɲininka den ko jɔn ko ala k'a tun bɛ to ka kokolon dɔw de ka ale la a ka hakɛ to ko jala k'a bɛ to k'o susa ale la i k'a dɔn k'a fɔ ko a y'o baaraw caman kɛ ko nka ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔnya yɛrɛ ye k'o ma o waleya u ni ɲɔgɔn cɛ ba hakili sigira a ye ɲɔgɔnna ka fori ye sa fanta bɔ ɲɔgɔnna ka fori ye de sa n'o tɛ a kun jatigɛra dɛ o kumana den yɛrɛ y'a sɛmɛntiya ayiwa ko ka bɔ ɲɔgɔnya hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ k'o ma kɛ min ye brigade min bɛ i k'a dɔn ko brigade territoriale Moti marabolo kɔnɔ olu wulila 2020 san o septembre kalo la ka taa kamalennin cɔmi k'a bila parquet ka bolo kan olu kunnafoniw y'o bɔ k'o bi a nɔ kan ka sɛgɛsɛgɛliw daminɛ n'o ye i k'a dɔn ɲinini sɛgɛsɛgɛliw ye ayiwa min ye araba tɛmɛnen ye i k'a dɔn u nana kiiri sigi sen kan npogotiginin yɛrɛ a ye dantigɛliw kɛ nka npogotigili ka dantigɛli y'a jira k'a fɔ ko kokolo a ma se i k'a dɔn fɔ i k'a dɔn min ye tiɲɛni yɔrɔ ye ko o ye ba lafiya kosɛbɛ ko nka ko min ye nin jogojuguya wale in ye k'a tun b'a ta k'ale sɛgɛrɛ k'a bɛ siɲɛ 4 bɔ ɲɔgɔn ko bɔ o kɛra dennin ka fɔta ye siɲɛ 4 o tɛ siɲɛ 1 o siɲɛ 1 ka san 5 ye sa 20 ans ferme ça c'est bien ça o kumana janjo ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ba hakili sigira k'a sabu kɛ den ma tiɲɛ ka se a ale hakilina yɔrɔ la ayiwa ko jalaki i k'a dɔn min taara ka ɲɛsin i k'a dɔn Fode Wederago ma ko Fode ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye dɛ ko Fode minɛna 2014 san na ni ɲɔgɔnna dɔ la k'o y'a sɔrɔ k'a kɛ ma k'a jamu kɛ Tarawele ye ko sen k'a fɔra ko Fode Wederago k'a y'i kale k'i siɲɛ ko Fode Tarawele n'ale Fode Wederago t'ale Fode kelen ye k'o t'ale Fode kelen ye nka kiiri tigilamaw kɛɲɛ ko man ca u dɔnko ka bon u ye a sɛgɛsɛgɛ k'a gɛn fo ka taa jɔ a la a jɔra a la n'a ye jɔnko ala fɔ san 20 kaso datugulen u y'o pɛnpɛrɛ Fode Wederago kun k'a ka $1,000,000 CFA wari sara a ka maa bɔnɛnenw Adama Jabate ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ janjo masaw ka bi karamɔgɔ an bɛ Adama Jabate fo Fode Tarawele Fode Wederago barika ala ye koyi ala t'a bɔ nin san 20 na kuma ni yɛrɛ ko min filɛ nin an bɛ diɲɛ sosigi waati min na nin ye a fɔ dɛsɛ bɛ nin ko in na fo ka se nin ma Ibrahima ta kɔni caman bɛ yen dɔw yɛrɛ sigi bɛ kɛ maa masina dɔrɔn de kɔnɔ ko n'a tɛmɛ an t'a so nka o n'a ta bɛɛ ala ka nɔgɔya karamɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ waati koron kama min bɛ tali kɛ kunnafoni gafe la prévôt o kuma olu ka sɛbɛn fana bɛ yen n'an bɔra ka docteur Choguel Kala Mayiga ni k'a tanu k'a ka taama ninnu kɔnɔ o kuma ko ni teri ye maa ye karamɔgɔ a ka kan o kuma n'a bɛ filila o fana ka fɔ ni jɔrɔna bɔ min na hakili lajiginna ko o kuma na min ye docteur Choguel Kala Mayiga k'a ye kunsi CNPM o kɔnɔna na o kuma na ni ka taa bisimila minɛ ye o ko k'a sɔrɔ CNPM ko dun i k'a dɔn ko dalajɛlen tɛ ko latigɛlen tɛ an bɛ waati min ko sisan sabu kiiri bɛ senna ko ali be o ko kama min bɛ tali kɛ docteur Choguel Kala Mayiga o kuma na nin kɔni na kɛ i k'a dɔn k'a fɔ majɛngɛba ye walima nin na kɛ jɔrɔnankoba ye a kɛtɔ i k'a dɔn ni ka taa maa dɔn ni k'o lakodɔn ni k'o le i k'a dɔn k'a fɔ k'o ta k'o yanga n'a b'i k'a dɔn k'a fɔ Amadu u k'a ma Jaaje Sangare kofɔ Badiriba ko k'a sɔrɔ waati la k'a dɔn kiiri ni kiti olu jaabi jɔnjɔn ma bɔ o kuma na k'a bisimila la i k'a dɔn k'a fɔ CNPM ma o kuma na maa ɲɛmaaya min fɛ o de ye k'a fɔ Amadu Jaaje i k'a dɔn k'a fɔ ale n'a ka jamakulu o ye o ko y'a sɔrɔ an bɛ kumana kuma min ni kiiri ma tigɛ fɔlɔ o ko nin wale minnu n'olu filɛ nin ye i k'a dɔn ko jɔrɔnanko don n'a nataw la sabu kiiri ko ni kiti ko kɔrɔmɔrɔ n'a ma dajɛya ni ka i k'a dɔn k'a fɔ k'a bila minɛn kelen kɔnɔ n'a fɔra fanga tigilamaw n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ premier ministre yɛrɛ ye ale kɔni ye dɔw ni ka olu légitimer ka ban ni k'o lakodɔn kɔrɔmɔrɔ k'a bɛna kɛ dɛkunba ni gɛlɛya don dɔw la nka Fadiriba kɔni ka fɔ la ko jigi b'a la k'a fɔ kabi waati min na ni i k'a dɔn k'a fɔ a bisimilala yen nɔ k'o kumana min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kan wɛrɛ dɔw la n'olu ma u yɛrɛ ye nin kɔnɔ o kumana ko a kɔni bɛ ka kɛ k'a fɔ labɛn dɔw ni ŋunuŋunuka dɔw k'olu kɔni ni k'olu labɛn o kibaru dibaw ni kunnafoni ɲininaw ko nin wale minnu n'olu kɔni bɛ kɛ i k'a dɔn k'ali n'a bɛ kɛ kumana kuma minnu n'olu bɛ kɛ k'a fɔ taama ka taa bɔ kotigiw olu yɔrɔ o ko dɔw bɛ yen ni gɛlɛyaw b'u cɛ walima ni dɔw bɛ yen i k'a dɔn ni kibaruya jɔnjɔn tɛ a la k'a ka kan o kumana fɛɛrɛ dɔw ka tigɛ fɛɛrɛ minnu bɛ kɛ sababu ye minnu bɛ na ni basigi ye nin ko ninnu i k'a dɔn ale kun da Fadiriba kɔni ka fɔ la n'o bɛ la prévoir ale ka fara ɲɔgɔn kan kulu olu ka ɲɛfɔliw kɔfɔ o kumana ko docteur Choguel Kala Mayiga k'a ye o wale min kɛ bi ani k'a dɔn a ye taama dɔw kɛ i k'a dɔn ko o kumana o taama dɔw ka ye la ɲugun b'a la i n'a fɔ Wamisiri y'a fɔ cogo min na dɔw ka ye la a kun ka kan i k'a dɔn ka o kumana olu taama dɔw bɛ yen ka bayɛlɛma dɔw don olu la olu ka jateminɛw n'u ka yetaw olu ye u ye nka ko wale n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a kɛra ko sabu kiiri ko ni kiti ko kɔrɔmɔrɔ k'a laban bɛ kɛ kiiri ni kiti de baw jaabi min bɛ di baara bɛ taa kɛ ni o de ye
i k'a dɔn k'a fɔ la preuve olu ka ɲɛfɔ ye nin ye. Awɔ. Sogɛl a taara a cakɛda in na a ye jɔnni sɔrɔ yen? CNPM Jaje Amadou Sankare. A y'o de sɔrɔ yen. Olu de kan ka kɛ fɔlɔ. Maa b'a dɔn parce que waati dɔw la dɔw bɛ taa sɔgɔ ni tile dɔw bɛ dɔw gɛn maa bɛ nin ko sugu dɔ fɔ la. Sogɛl de bɛ kiiri tigɛ. A n'a bamaliden dɔ la ko kiiri b'o kun kan. Ko kulu kɛ. Kulu wa? A ka taa Mamadou Senze fana fɛ yen. An'olu fana bɛ ɲɔgɔn ye. Walima a ka sigi primature la a n'u wele kelen kelen. Ninnu olu ta in ka to yen fɔlɔ an ka jamana koba dɔw ɲɛnabɔ ni jamana ɲamakura nana o bɛ ninnu kunkow ɲɛnabɔ sabu bi ma nin ko gulonnen bila yen a ka ca dɛ bi ma nin ko gulonnen bila jɛkulu de an kana nin bɛɛ fereke furancɛ fanga sen na a jɛkulu bɛ yen dɛ a jɛkulu an tɛ nin bɛɛ fereke furancɛ fanga sen na waati korona nga kɔrɔmuru min bɛ tali kɛ soko gɛlɛya dɔ fana bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲaari la o kumana nga an dalen b'a la k'a fɔ min bɛ tali kɛ don n'a nataw la min n'o bɛ daramɛlakaw kofɔ i k'a dɔn immeuble min filɛ nin ye ɲaari la n'a bɛ gidɔrɔn yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ o n'a kɔrɔ ngolona sugu i k'a dɔn k'a fɔ o yɔrɔ la lycée Kunare bɛ yɔrɔ min na kɔrɔmuru o kumana Badema Sababuɲango Sumayila Drame ani Abdoulaye fo ka se k'a dɔn k'a fɔ Karim Ma n'ale yɛrɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ Lagare o ko ninnu ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛyaba ye bɛ yen an bɛ donni minɛ ko bi min bɛ Sumayila Drame ale kofɔ ale min yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ chef de l'institut islamique Sabiye n'o bɛ i k'a dɔn o kuma madrasatu dɔ kofɔ o waati min na so in kɔni feere la ngo n'a ta bɛɛ gɛlɛyaba de don bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ donni minɛ ko bi i k'a dɔn ko o kumana kiriko ni kitiko bi sen na ni soba min ne a bɛ nin immeuble in kofɔ kɔrɔmuru o kumana ko dɔgɔ nin da tɛ dɔwɛrɛ bi ɲɛji yɛrɛ kɛnɛ i k'a dɔn o bɔli kɔ nka min bɛ tali kɛ nin sɛbɛn kɔnɔ ko la indicateur de renouveau y'i sɔnni sigi a kan o kumana don n'a natɔla an bɛ don a kɔnɔ sabu a n'a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kalansen fana ye ka di jamanadenw ma a ka dɔn k'a fɔ dugukolo ko so ko i k'a dɔn k'a fɔ nɔgɔman tɛ a la sanko tiɲɛ ko kuma de ye nin ye yango sin kelen min ni balimaw jala kelen ni tafe bolo tiɲɛ ko kuma yɛrɛ de o ko ka gɛlɛn dɛ o kumana nin sɛbɛn in kɔrɔmuru a kɔrɔfɔ sɛbɛkɔrɔ ka ca kosɛbɛ cɛkɔrɔba min y'a ɲini ka bila o dalen na lamaga dɛ a kun hakili na ko aw bɛ bɛn a la a y'aw jija aw ka bɛn daramɛlakaw a ye bɛn Benjamin yɛrɛ n'o tɛ nin ko in dugukolo kunkanko man nɔgɔ dɛ a ko gɛlɛyara dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ kɛnɛ u n'a ka minɛnw bɛ kɛnɛma bi kɔrɔmuru o kumana k'a sɔrɔ sinji kelenw don baden kelenw don a mana kɛ kiri mana kɛ cogo o cogo o sinji kelen ni baden kelen u ka kan ne ka bɛn a la n y'a f'i ye cogo min na ni immeuble in ye i k'a dɔn immeuble n'a filɛ nin ɲaari la a filɛ nin ye gidɔrɔnda yɛrɛ la tɛ coyi ngolona sugu o yɔrɔ la i n'a fɔ ngolona yɔrɔ la immeuble in fana lycée Kunare bɛ min kan i k'a dɔn immeuble min bɛ yen ni lycée Kunare b'a la o so in kun kan o kibaruya de don wa a bilama n'o ye rue 200 n k'a fɔ a so ye a feere ni bi cɛ gɛlɛyaba de b'a la o kumana u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya min bɛ yen ni dɔ kɔni ta kɛra a la i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛji sumalen bɔ ye an bɛna n da don sɛbɛn in na n'Ala ma baasi kɛ ni dɔgɔkun kɔnɔ walima dɔgɔkun nata ka walawalali caman ta ka ɲɛsin Ala ka hakili ɲuman d'u ma Ala ka lasegin k'u ye nin fana ye tombola ko kibaruya ye tirage tombola jigiyaso kɔrɔmuru k'u bɛɛ lajɛba ni k'a dɔn ka client bɛɛ lajɛlen la kunnafoni k'a fɔ ni Ala ye kari nata yira an na juillet kalo tile 4 san 2021 nɛgɛ ɲɛ 17 i k'a dɔn min bɛ tali kɛ renouveau studio o kɔnɔna na ko nin tombola in o kumana ko n k'a fɔ tombola in ko a ko bɛ sen na ko tɔgɔ sɛbɛn ni fɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na n'o ye a orange monnaie n'o ye dièse 144 8 étoile 37 04 82 étoile 1000 code i ka code secret ani OK i b'o envoyer i k'a dɔn k'a fɔ ni tombola soba in na ce numéro ye 36 075 a bɛ se ka dalasi 20 n k'a fɔ dalasi 200 o tigɛ i kun ko ka kibaruya wɛrɛ sɔrɔ nin na i bɛ se ka weleli kɛ 76 64 52 26 ani 65 37 82 48 an bɛ tila ka segin fasiri in ka baw a kɛra lamisa y'a jɔ an kan u ka garisɛgɛ sankɔrɔta o kɔni ko bɛna kɛ kalo kura tile 4 o de na kɛ studio kɔnɔ na kɛ a bɛ n'a fɔ wala tirage o y'o ye tirage fɔlɔ tirage bɛ kɛ yan o ye garisɛgɛ sankɔrɔta nka mɔgɔw bɛ se ka continuer k'u tɔgɔ sɛbɛn kibaruya jɔnjɔn y'o de ye tirage bɛ kɛ yan kalo tile 4 fiɲɛ kalo renouveau la yan o ye minnu y'a ta ka ban ye minnu y'a ta ka ban olu garisɛgɛ bɛ na walawala yan komi don ma se fɔlɔ nka garisɛgɛ sankɔrɔta bɛ to sen na
ni ala ka jɛ marhaba lamza ta inge chunga nadraga du blani ni ala so nadra lecture se baile man nogori tuma dola man nogo kana fu fo de nogori baile man mai o kuma janjo masa wati ko ni sebe kuruna amba nyongiri ni yoro ina ni ala ka jɛ kanu ba jama bela jele fo bataki ti ba bebi fo na kerengere ni anyere de ani ka do an kanu ba no ya mi mai gai Energy TV FM ke muka inti tema ka ko ka foli fo re no bela jele ideni ami do kanu ba do ami mai ga madame to ba fana do wala ibo fo wala ibo de no fa fole tenia ko bra me be fo ami Musa Sanaba Keita fo ape manyama ni Alker Kulubali ka se Fuseni Ouattara ma sentela o kuma ka do ke ka fo na la ma bashige chini Antoine ni Yusuf mo en jeune mo c'est ça Magan jagite baranyana awa tabliture baranyana Bouakari Jara baranyana merci beaucoup akambe ni la gaje